Ne ba ni yantuma Nse. somɔgɔ Ava alhamdulillah. Nse. tɔgɔ duman jamu duman Ne tɔgɔ Ali Maidara. e ka baara ye mun de ye Ne ka baara ye musoya minɛn feereli ani cɛw ani ka conseil di couple ma. o ka ɲi yɛrɛ dɛ jan yɛrɛ bɛna i fɛ o N'Ala sɔnna a ma i nimisi bɛ wasa. musoya hukumu kɔnɔna na e bɛ fɛn jumɛn i bɛ se ka i da se fɛn dɔw ma ka ɲɛfɔli k'an ye an lamɛnbagaw bɛ se ka min faamu Bon musoya hukumu kɔnɔna la fɛn caman b'anw bolo yan min bɛ musow lafiya u ka cɛlasigi kɔnɔna la i b'a fɔ nin min filɛ nin nin y'an yɛrɛ ka yiriw de alhamdulillah Ala ye anw africains lafiya a ye yiri fɛn o fɛn da a danna nafa dɔ kama i ɲɛ bɛ nin yiri in na nin paquet in na yiri min bɛ nin kɔnɔ a bɛ yiri 10 bɔ yiri 8 o bɛɛ bɛ bɔ Mali la yan yiri 2 tɔ dɔ bɛ bɔ Chad dɔ bɛ bɔ Maroc yiri ninnu nafa b'u la musow de a bɛ balabala ka min toilette bɛ kɛ n'a ye i y'a faamuya nɛminanpo ninnu a b'o ban ji jɛman min bɛ bɔ musow la a b'o ban o kuma sokɔnɔna fana na i bɛ taa sɔrɔ bi in na muso caman bɛ yen jiko problème b'u la n'i bɛ nin min i tɛ kɛ femme chasse ye jamais tu seras femme fontaine ji bɛ woyo de i b'a fɔ baji bɛ woyo cogo min aya ale kɔfɛ jumɛn wɛrɛ fana bɛ yen tuguni i bɛ se ka min ɲɛfɔ an ye ale kɔfɛ fɛn caman b'an bolo yan i b'a fɔ an ka ninnu ye musoya fɛnw ye awɔ ninnu fana ye su jannaw de ni yɛrɛ tɔgɔ ko li kase awɔ n'i bɛ fɛ k'i ka papa chéri ka li kase dɔrɔn i bɛ boli ka na sirifimuso fɛ a tɛ n'i ye nin sɔrɔ kuma banna o Ala nin ye kabako de ye n'i ye nin fara ɲɔgɔn kan i bɛ sɔrɔ k'a hɛn i y'a faamu wa a faamuna o de donna kuma na awɔ bon o kɔfɛ sisan u bɛ ka réseau kan u bɛ ka selilakani dɔ bɔ selilaka in mana no mais kabako b'a la dɛ mana no mais i bɛ se ka ji k'a la k'a sigi charbon kan a bɛ tobi ne m'a faamu sa ne ba nin min filɛ nin ye n bɛ tasuma minɛ i b'i ka charbon minɛ ka charbon k'a la i b'i ka a tɛ sigi gazi kan i bɛ ji k'a la k'a sigi wa a bɛ wili wili an ka charbon min bɛ yen f'a bɛ feere carton kɔnɔ o charbon kɔ tɛ fitinin charbon yɛrɛ min n'u b'a feere 10 20 ale charbon i b'a sigi o de ka waati yɛlɛ donc k'a yira musow la ko furako ye tiɲɛ de ye muso fɛn o fɛn n'i y'i da k'a kɛ sunɔgɔ ye i k'a kɛ to i ka musoya bɛ sunɔgɔ mais n'i sɔnna musoya ma ka wuli k'a kow ɲɛɲini i ka musoya bɛ lawuli donc i bɛ ji de kɛ nin na fura de b'a kɔnɔ i bɛ ji de kɛ nin na dɔrɔn nka fura de b'a tasalen yɛrɛ kɔnɔ fura de b'a kɔnɔ normalement muso bɛɛ kan ka nin dɔ ɲini i ka dilan dugumana na ka nin bila sufɛ n'i bɛ ka t'i ka makɔni na dɔrɔn i ye ji k'a la déjà depuis lansarani parce que ni ko bɛ mɔgɔ min kɔnɔ o tɛ sunɔgɔ n'i b'o ko labɛn de donc i bɛ sin ka fɛn ten k'a bila n'i bɛna taga o y'a sɔrɔ soniw labɛnna wusulaninw donna daranw tirela ka ɲɛ o tuma farikolo fan bɛɛ ye kasa duman ye wusulan suma bɛ bɔ fan bɛɛ fɛ so wusuko ɲumanin i bɛ sin ka don i bɛ se lakanin ta ka don i ka ɲɛgɛn kɔnɔ ka sin ka toilette légère dɔ kɛ i t'a ko gɛlɛya o awɔ nka ale kɔfɛ an ɲɛ bɛ yiriw ni fɛnw caman caman na ani lemurukummuniw fana bɛ yen i bɛ se ka ɲɛfɔli k'an ye ninnu fana na bon ale kɔfɛ yiri min filɛ nin ni yɛrɛ bɛ bɔ u b'a fɔ makayirini nin bɛ bɔ maka nin yiri in ka ɲi ni muso min ka tin gɛlɛyalen don a b'a bila ji la yiri bɛ dayɛlɛ au fur et à mesure tin bɛ teliya a tigi bɛ se ka dɔɔni min komi a bɛ se ka dɔ jɔsi kɔnɔ na a bɛ muso ka jiginni teliya a bɛ nɔgɔ fana bɔ muso kɔnɔ kɔnɔdimi kɛlen don ka muso min tɔɔrɔ n'a ye nin sɔrɔ dɔrɔn kɔnɔdimi bannen awɔ n yɛrɛ bɛ se k'o sɛbɛntiya min ka gange kɔnɔdimi a kɛ to bɛ kuma la k'a ka ɲi o fana ma
bon ni min fana filɛ nin bolo ni ye geni kirisilen ni sufɛ k'i n'i ka papa chéri to baro dumanu na baro sumanu baro légelamanu nunu i bɛ se ka geni den 2 ta k'o fili i bɛ kelen bila yan ka kelen bila yan o kuma a bɛ baro tɔ sankɔrɔ ta o yera lemurukumuni ye jumɛn y'a ko la sisan lemurukumuni ou bien lemurukumuni de tɛ de lemurukumuni tɛ an b'a fɔ ale de ma ton pied mon pied cɛ mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ a hakili ka to i la o de ye nin i ma sinon i ɲɛ bɛ fura fɛn o fɛn na yan a bɛɛ n'a tɔgɔ de don i b'a fɔ n y'a fɔ cogo min jɛma in ye lit cassé nin ye ton pied mon pied ye nin ye n bilanti bila ye a k'a kɛ to dɛ a kɛ to bɛ kuma kan kuma ninnu ma nɔgɔn o ma nin ye financement ye n'i bɛ fɛ dɔrɔn ni papa chéri taara ka wari ta sara ta dɔrɔn a ka sin ka tilen ten ko bebe a filɛ an ye nin de sɔrɔ a banna dɛ awɔ o de ye nin nka an ɲɛ b'a la fana ninnu fana kɔfɛ an ɲɛ bɛ wusulanw fana na wusulanw b'an bolo i b'olu fana feere ani geniw ani geniw bon wusulan min b'an bolo yan wusulan modèle ka ca an yɛrɛ ka wusulanw bɛ yan Tchadi ta bɛ yen Niger ta bɛ yen ni musow nana u mago b'a fɛn o fɛn na u b'a bɛɛ sɔrɔ sokɔnɔ parfɛnw bɛ yen i yɛrɛ farikolo parfɛnw bɛ yen lait de minuit nin kuma de bɛ ka ca TikTok kan ko lait de minuit muso bɛɛ t'a dɔn mais a filɛ nin ale hali n'i ka papa chéri diminen don n'i y'a dɔɔni kɛ tulokɔrɔla sinkɔrɔla ni ninnu ani worokɔrɔla a bɛ sin k'a dusu lafiya ten ale de ye nin o tɛ baasi ye bon ni mɔgɔ min mago bɛ aw la sisan a tigi bɛ se k'aw lasɔrɔ cogoya jumɛn de la ok ni mɔgɔ min mago b'an na n ka magasin dɔ bɛ Musabugu sirafara la mais mi numéro bila 00223 parce que mi numéro in bila min na kɔkan mɔgɔw bɛ comme anw bɛ bɔ kojugu anw yɛrɛ ka baara ye foire de kɔkan mɔgɔ minnu bɛ yen n bɛ indicatif k'a la 00223 70 78 35 48 n bɛ WhatsApp kan n bɛ Facebook n b'a bɛɛ kan réseau in bɛɛ Bamakɔ sigilen bɛ yɔrɔ jumɛn de la ne yɛrɛ bɛ Ɲamana awɔ mais an m'a bɛɛ fɛn dɛ sufɛ kɔlɔsi kɛ banna tiɲɛ don e ɲinɛn'o kɔ wa tiɲɛ ne yɛrɛ la nin ka di n yɛrɛ ye kosɛbɛ ne nin tɛ ko la a ma ɲi dɛ n ko baro ni bɛ daminɛ nin de la nin kasikani o ma i ma pendeli cɛɲumaninw ye ale ye bipeli kɛnɛw ye awɔ n'i y'ale don dɔrɔn ka démarchinin kɛ bipeli bɛ dafa o la o tuma kɔkɛ sigilen a yɛrɛ bɛ pressé hali ni ko t'a kɔnɔ ko bɛ jigin a kɔnɔ o tuma ala k'an bɛn kelen ma an b'a ɲini musolakaw fɛ u ka boli u k'an sɛgɛrɛ musoya tɛ taa ni nin tɛ mori m'a fɔ mori baara ta a fɛn dɛ mais nin koni ninnu de b'a dafa ok o de kun don merci ne ba ne b'a ni yantuma somɔgɔw basi foyi tɛ yen nɔ i yɛrɛ don ne tɔgɔ Sawudatu Mayiga ayiwa an nana foire la vraiment an nana fɛn caman de musoyaminɛnw b'a la n'o ye secret de femme n'o ye musoya gundo ye o b'an bolo sufɛ kɔlɔsiw tɛ ɲɛ t'a la musoya yɛrɛ ta la ye nin dɔrɔn de sufɛ n'i b'i da o b'a sɔrɔ pendeli ɲumanniw b'i bolo k'a siri la ka sufɛ kɔlɔsi ta k'a siri hali ni ko tɛ papa chéri kɔnɔ ko bɛ jigin a kɔnɔ sa i m'a ye mais bi musow kɛmɛ ka ɲina nin de ko dɔɔni sufɛ n'u b'u da k'a fɔ i jɔ ka pendeli ta k'a siri ou bien ka baya siri o hakili t'a ye alors que baya yɛrɛ fɛn min don a kɔrɔ ka bon kojugu bila côté an yɛrɛ nana a sɔrɔ fɛn min don laada ko don u b'a fɔ muso yɛrɛ n'i b'i da ka to ka pendeli siri kɔrɔ b'a la parce que pendeli yɛrɛ n'i b'a siri ka da n'a ye cɛ kɔrɔ ni dugu jɛra k'a ta k'a ko a ji fila min bɛ fara ɲɔgɔn kan kɔrɔba de b'a la a b'i tin don foyer kɔnɔna na a b'i koja i cɛ ye mais musomisɛnninw t'o dɔn u yɛrɛ n'u ka taafe minnu bɛ tobili kɛ o de bɛ tila ka da su fɛ ala e ma ye kow cayara foyer kɔnɔna na alors que baya fana muso o muso n'i b'i da ni baya ye i ko bɛ diya i cɛ ye muso ka da baya t'i cɛ la i bɛ komi karimalenkɔrɔ de parce que i bɛ da a ka ca ala fɛ kuma dɔ la
cɛ bɛ si ka wuri dɔ de kɛ sufɛla fɛ cɛw ka wuri fana bɛ sufɛ ka to ka kɔlɔsi bisimilayi bɛ layilayilala o bɛɛ bɛ kɛ ni kɔlɔsi ye mɛ a bɛ k'o de dafa n'a b'a ɲini musow fɛ hali sisan u ka kuraji ta musoya yɛrɛ ye nin dɔrɔn de ko ka jɛ ni pali bɛɛ de mɛ f'i k'i hakili to sokɔnɔna de la i b'a ye muso dɔw bɛ kokajɛ b'u la pali b'u la mɛ fɛn min ye musoya kɔnɔna na u t'o ɲɛ dɔn donc ni wulila k'a ɲɛɲini nafaba de b'a la o b'a to foyer kɔnɔna na lafiya bɛ na hali cɛw ka yaalaba a bɛɛ ju b'a musolakaw la parce que fɛn dɔw bɛ yen n'i t'a kɛ cɛ la n'a taara kɛnɛma n'a y'a sɔrɔ diyagoya don n'a nana dɔrɔn a bɛ bɔ temps yɛrɛ t'a bolo sokɔnɔna na mais n'a ma to ka kow ɲɛɲini a ma nɔgɔ dɛ donc a fɔ musolakaw ye u ka bɔ ka s'aw ma ne ye Sawudatu Mayiga ye tɛnɛ yɛrɛ filɛ Alimata Hayidara a bɛɛ de b'an bolo Bamakɔ yan cogoya jumɛn de la gɔngɔmugu fana ye fɛn min ye a ka ɲi muso la parce que muso toujours n'i tɛmɛna fo k'a dɔn ko muso tɛmɛna gɔngɔmugu bɛ kɛ kamankɔrɔla ninnu na donc n'i y'a mɛn Mali yɛrɛ an donnen don ni fɛn caman ye pariliw b'a la kasa duman b'a la maliyɛn mana taa jamana o jamana na n'i tɛmɛna fo k'a dɔn k'i ye maliyɛn ye a bɛ sɔrɔ mun de fɔ y'an ka kasa duman ko ye n'o ye gɔngɔmugu ye gɔngɔmugu bila ko tɛ depuis lawale an ka musokɔrɔbaw b'a bɔ donc hali bi an b'olu ka baara de la. ok ne ba laseli jumɛn b'e bolo ka ɲɛsin an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ma ani ni foire in yɛrɛ tagabolo y'a kan hakilina jumɛn b'e bolo o ko la vraiment min bɛ ne bolo an musolakaw ka vraiment u ka bɔ foire nafa ka bon an ye maliyɛn anw bɛ yen mais an yalala jamana caman na an ye mɔgɔ wɛrɛw ye olu bɛɛ de bɛna an ka foire in na fɛn caman b'a kɔnɔ an yɛrɛ filɛ an bɛ musoyaminɛw fɛ nigérienw bɛ yen sénégalais bɛ yen o bɛɛ de nana donc n'i ma bɔ i tɛ fɛn ɲɛ sɔrɔ quoi donc n'i nana foire kɛyɔrɔ la fɛn caman de bɛ hali ka da musoya yɛrɛ ma mɔgɔ tɛ se ka tɛmɛ n'i ma jɔ a mana kɛ cogo o cogo n'i jɔra an bɛ explication d'i ma i bɛ se ka faamu sɔrɔ a la cogo min na ka se k'a dɔn musoya kan ka minɛ tan de n'o tɛ bi musolakaw min t'an dɔgɔninw n'an denw ye courage t'u la dɛ i m'a ye cɛw bɛ yaala cɛw tɛ sigi o sɔrɔla mun fɛ courage t'u la fo ka courage de ta ka to ka babi wuli k'a min wuladafɛla la min ye sekɛrɛw ye sekɛrɛw bɛ kɛ parce que a bɛ an ka naturel de depuis lawale mayimakaw bɛ ka baara kɛ donc an b'olu de ka sira kan kɔɲɔmuso tɛ se ka don n'a ma labɛn i m'a ye kɔɲɔmuso bɛ labɛn ka don mais a kana dan kɔɲɔ don dɔrɔn ma an ni kɔɲɔ tɛmɛna courage ta e m'a ye kɔɲɔmuso ma ka di yan o kɔnɔna na parce que musokɔrɔba b'a labɛn min kɛ a bɛ an ka nin minɛ de n'o tɛmɛna ka ban dɔrɔn musow bɛ décourager n'i découragera dɔrɔn foyer fana bɛ changer olu t'a faamu donc faut que musow ka courage sɔrɔ min ye musoya taabolo ye k'u timinandiya la n'o kɛra foyer bɛ basigi mankan caman b'o foyer kɔnɔna na cɛw ka yaalaba yɛrɛ a bɛ dabila i m'a ye ok ni mɔgɔ mago b'e la sisan u bɛ se k'e lasɔrɔ yɔrɔ jumɛn de la ni mɔgɔ bɛ na komi an ka voyage ka ca mais sisan an ye bitigi dɔ dayɛlɛ Saranbugu Marseille taasira la an ka bitigi bɛ yen ni mɔgɔ bɛ fɛn fɛn na a bɛ b'o yɔrɔ la hali n'a sɔrɔ ne yɛrɛ tɛ yen n kɔrɔmuso dɔ bɛ feere k'a yɔrɔ la an ka numéro ye 00223 78 19 87 86 n'i ye ne wele cogo o cogo an bɛ kuma a bɛ sɔrɔ WhatsApp fana kan ala ka sugu bɛɛ diya Oh,